Bi an bɛ arabadonna jouer kalo tile fɔlɔ an balima o bisimila an malak cogoya don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabadon juin kalo tile 30 Faransi jamana ɲɛmɔgɔ président Emmanuel Macron ale kɔni G5 Sahel fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye lajɛba kɛ Mauritanie ale kɔni fa b'a la ni o ye Nouakchott ni lajɛ in kɔni kun tɛ dɔ wɛrɛ walasa cogoya min na u bɛ se k'u fangaw kɔni fara ɲɔgɔn kan jatigɛ wale tabagaw kɔni kɛlɛli la ale ni fɛnɛ G5 Sahel jamanaw kɔni fɛnɛ olu kɔni fɛnɛ ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogoya min na ale ni G5 Sahel finitigiw yɛrɛ fɛnɛ kɛlɛkɛminɛ ɲumanw bɛ se ka di olu ma cogoya min na walasa u ka se ka jatigɛ wale tabagaw kɔni kɛlɛ ni lajɛra in kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko kɛlɛbolo kura min kɔni kun kuma fɔlen don ni o kan ka na Mali kɔnɔ ni o tɔgɔ ye Takuba ye ko o yɛrɛ kɔni mafɔlɔ kɔni kan ka na sɔni san 2020 laban cɛ u tilala fɛnɛ ka hakililajigi kɛ u ka po bɛnkan sɛbɛnw olu kɔni sabatili la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye bi arabadon juillet kalo tile fɔlɔ Sumayila Sise ale kɔni kanubaga jɛkulu kɔni caman bɔra Bamako sigidaw kɔni kɔnɔna la ale ni Kati yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la ni ka u ka nisɔngoya kɔni yira kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko bi arabadon juillet kalo tile fɔlɔ Sumayila Sise ale kɔni kanubaga jɛkulu dɔw kɔni bɔla kabini nɛgɛ kaɲa 7 ni ka sanga 30 jɔli kɔni kɛ sirabadaw la k'u ka nisɔngoya yira ni mɔgɔ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tɛna kɛ olu kɔni siɲɛ laban ye nin ko in na ko sabula ko don caman kɔni olu bɛna segin ka nin waleya in kɔni kɛ fo ka taa fɔ wagati min na ko Sumayila Sise ale kɔni yera ni maa kofɔlen ninnu dɔw kɔni tun bɛ woyowoyan kɔ da la ni o sira bɛ taa sɛbɛnni kɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun bɛ Deuxième Pont da la ale ni Bamako fan caman ni Kati ni maa ninnu kɔni kun ka welewelekan kɔni tɛ dɔ wɛrɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Sumayila Sise ko a kɔni yɔrɔ dɔnnen don ko wa fɛnɛ ko baaraw kɔni bɛ sen na ko a kan ka na a tɛmɛ ko olu kɔni ɲɛmɛla sira la ten o sababuya la u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan walasa Sumayila Sise a ɲuman kɔni bɛ se ka segin a ka so kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye professeur Clément Dembélé a yirala k'a fɔ ko ale kɔni ka jugement bilala septembre kalo tile 2nan na hakilila jiginna professeur Clément Dembélé fanga tigilamɔgɔw kɔni ye ale kɔni nɔ minɛ kabini mai kalo tile 9 ka d'a kan ko a bɛ ka laɲini ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u ka fanga dafiri o sababuya la finitigi dɔw kɔni taara professeur Clément k'ale kɔni cɛ kare dɔ kɔni kɔnɔna la tileganfɛla yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni ka sɔrɔ ka taga n'a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni hukumu kɔnɔna la tile 15 o kɔfɛ u tilala k'a labila nka hali bi a kɔni tun bɛ fanga tigilamɔgɔw kɔni ka bila la o sababuya la a ka jugement o kɔni kun kan ka kɛ bi arabadon juillet kalo tile fɔlɔ o kɔni fɛnɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ tuguni ka bila septembre kalo tile 2 la kibara wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da aw kulo kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛɲɛ ni tarata don ye juin kalo tile 30 a yirala k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ 8 wɛrɛ de la Mali kɔnɔ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 27 olu kɔni kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la ko mɔgɔ kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla ani na ka sababu kɛ coronavirus bana ye kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu kɔni na nin ye ko mɔgɔ 2 o kɔni bɛ bɔ Keyeba Kayi mara la Bamako sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko sigida fɔlɔ mɔgɔ 1 yera yen nɔ sigida 2nan mɔgɔ 1 yera yen fɛnɛ sigida 4nan mɔgɔ 1 yera yen fɛnɛ ale ni sigida 5nan mɔgɔ 1 sigida 6nan ko mɔgɔ 2 yela yen fɛnɛ o sababuya la kabi ka coronavirus kɔni daminɛ Mali la coronavirus kɔni ye maa hakɛya min kɔni minɛ olu kɔni dafala mɔgɔ 2000 ale ni mɔgɔ 181 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 68 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nɔgɔyala ka bɔ coronavirus la olu kɔni dafala mɔgɔ 1400 ale ni 74 na o sababuya la Mali jamana ɲɛmɔgɔ hali bi olu kɔni bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna ma bɛɛ ka saniya walew kɔni matarafa ale ni taabolo minnu kɔni ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa cogoya min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka tanga ni bana in ma an balimaw ni ne kun ye aw ka bidenw kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ